bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni télé jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. Kɔnɔ jara sangaranga duga danbɛlɛden ŋana bawulanda bamanankɛ mun ma sɔn k'a tana tiɲɛ k'a daminɛ Bamakɔ ka taa Sana, i fa ye mɔgɔ dilan, i fa ye fatɔ furakɛ, ko Ala ye mun dɔn ko wasa kɛlen don. N bɛ tugu bamanankɛ in kɔ don min na, a ma nɔgɔ jelikɛ yɛrɛ bolo. I dankɔrɔba taama Fakumata kɔrɔba cɛ, i dankɔrɔba taama Fakumata filanan cɛ, i dankɔrɔba taama Maratu cɛ, i dankɔrɔba taama Jarimɛ jigi i dankɔrɔba taama Jarimɛ terikɛ, i dankɔrɔba taama Gendarme terikɛ, i dankɔrɔba taama Nɔbaden Isufu den ɔ gɔnifɔ aw bɛ mun nɔfɛ? Aw k'ale bɛ k'a dimi wa? A ne ka bamanankan sɛnsɛn, a y'a sɛnsɛn. N tugula kɔ, o y'a sɔrɔ fɛn tɛ n bolo. Bamanankɛ tuguli kɔ, i ma tɛnɛ tiɲɛ. Paseke. Somaya, somaya, maa ti kɛ soma ye n'i ma kalan kɛ. Solo ye kalan caman kɛ. Somaya, somaya, somaya. Paseke. Mɔgɔ tɛ kɛ soma ye n'i ma kalan kɛ. Solo ye kalan caman kɛ. Somaya ko somaya laturu masa don. Somaya ko somaya ye yiritigi fo. Somaya ko somaya cɛ bi saba tigi don. Maa ti kɛ soma ye n'i ma kalan kɛ. Solo ye kalan caman kɛ. Somaya, somaya, somaya. Mama ni ma dun ka mɛn. Solo ye kalan caman kɛ. Somaya ko somaya ye dɔgɔtigi fo. A y'a wele. Somaya ko somaya a ka yiritigi fo. A ye dawula tigi fo. Somaya ko somaya laturu masa don. Ni gɛrɛsɛgɛ ma n'i tugula kan, i bɛ changer. Solo ye kalan caman kɛ. Somaya, somaya. Fana kun solo ye ɲuman. Ŋana wele, i bɛ dawula tigi ɲini. Ni mɔgɔ bɛ dawula la, ni ne ka bamanankɛ in ye, i ka dawula i y'a sun sɔrɔ. Ni mɔgɔ bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman na, ne ka bamanankɛ n'i y'a ye i mako o dilanna ka ban. Ne tugula kɔ ka sɔrɔ bi ma se dɛ. N tugula kɔ ka sɔrɔ du tɛ n bolo. N tugula kɔ ka sɔrɔ n bɛ ka hami bolimafɛn na. Ala ye bolimafɛn nɔgɔya ye. A fɔ ne ka bamanankɛ ye ko ne ko a ko jeli Kalifa k'i kana perese ko Bamakɔ kɔnɔ yan ani bɛ quartier mun kɔnɔ k'i bɛ ye de. Ɛ bamanankɛ tɛna tiɲɛbali munna maaw tɛ taama k'e sɛgɛrɛ? Munna Solomana n'a baden tɛ taama k'e ne sɛgɛrɛ? Alimatɛri ka ca dɛ, nka alimatɛri yɛrɛ fana ɲuman man ca. Bisimila. Solomani le ni se dɔnki wele. Tɔgɔnafin ka ya damu ni ma wele. Banumaga ya doro wele ka karamɔgɔ Solomani na dɔnki fɔ dɛ. Jeliba kungo ye wele ka ne bolo. Yiritigi Solomana ye nin wula. Laturutigi Solomana ye nin wula. Cɛ bi saba tigi wele ka ne bolo, i ma kɔni ka mɛn juru fa du bolo, ne n'a kɔni ɲɛ kelen bɛ kɛ ne cɛ dɔnki ma wele. A barika jigi la, a barika ɲɛ. A barika sabu la, a barika ye. A barika sankɔrɔla la ten k'a di ne ma k'a kɛ tɔgɔ tɔgɔ ɲɛ bila baro la k'a ɲɛfɔ jɛri. Solomani k'a di n'an ye ɲɔgɔn na, ne ye n kalifa don i la, i ye baara caman kɛ ne kɔnɔ ye dunuya a don ni ti cɛ. Dɔ faralen juru falu ka siramaya kan ten, jɔn tɛ fɛn ma bɔ n na dɛ, ni maa dunu ka mɛn jara sobaniw la. Ba diɲɛ waati ye Solomani ni wula, minisiriw jigi ni wula, njusiw jigi ni wula, ka Amerikanw jigi wele, ka panisɛnw jigi wele, ka banabaatɔw jigi wele, ka kɛnɛbaatɔw jigi wele, i ma dunu ka mɛn jara suba. Samaden sɔrɔ o ka bɔ bani wo ni wula. Kuluba solo ni tɛ dɔnki ma wele jurufalu kumakan ye tɔgɔ la jeliba ko yan i ni wula famada kɔrɔba cɛ i ni wula famada ɲini cɛ i ni wula Mariatu cɛ i ni tɛ dɔnki wele kalandenw karamɔgɔ ni wula i ma tunu ka mɛn min ma wele cɛ. Janfa tɛ baasi ye koyi nka n'i ye maa min tolen ye faden janfa la an bɛ boli ka taa faso kɔnɔ ka musokɔrɔba wele ko fɛn dɔ kɛla k'a man ɲi. A fɔ bamanan matigi ye ko ne jara sangaran ka duga danbɛlɛ de ye ŋana bawulanda jara cɛman ni kolobakari a musoba ni sɛbɛba soso. Fɔlɔ ne ne ma kuma bi Ala bɛ n ɲininka dɛ. Ne de ko n ko n'i tɛ se n y'a fɔ n ɲɛna o san na ne bɛ bɔ an ka so ka na sigi i ka so file mun ka di n ye n b'a kari i ko jelikɛ k'a ma daminɛ dɛ kalifa ko a ma daminɛ mɛ n'a daminɛna ne yɛrɛ solo bɛ e yɛrɛ nɛgɛ minɛ n t'i ye solo bɛ ka kɛ koyi ɔ ne ye taama sira don ne kɔrɔ de a to la n ka pan de o ɔ sɔnni bɛ pan dɛ san wɛrɛ k'a sɔrɔ ko ne bɛ taa ɔ n b'a fɔ k'i ye nɛgɛ n'o tɛ solo i ye fɛn caman kɛ n ye n hamina bolimafɛnw na n ye bolimafɛn sɔrɔ hamina ko duw la n ye du sɔrɔ ee ɲuman dogobaga ye zon ye dɛ bamanan matigi ayiwa Solomani le a birika kɔrɔlen n'an birika ɲuman kun tɛ bɛrɛnta ni fitiri wale fɛn tɛ i ye yirimugu da ni ye kɔnɔ ma lɔnɔ ko n y'o kɛ nkoliji la de fa diɲɛ waati ye o kolen kɔ n teri bolo ne wala dugu la ye taamajɔ de la sɔrɔsikan na ye a ma goya u ye sɔn nafolo la a dalasi 80 yɔrɔnin kelen pe o tɛmɛnen kɔ k'a sɔn wusulan kelen ko diɲɛ don o don ko mɛ 2000 sɔrɔ a tɛ kɔrɔbɔ a dun ni bi kɛ wa a ma kɔrɔbɔ dɛ Solomani ba nɔ kana bange i ba wɛrɛ la soma la tɛ a waati ee ma cɛban kɛnɛ ka mɛn ne bolo fa diɲɛ waatiri sokɔnɔden ka ya dangu i ni wula ne wele ka jeliw bi kun matini wasolo soma i ka ca fɛn dɔ bali i man ca i ma tunu ka mɛn matini wasolo i ba wele la soma la ten o tɛ wuya ye i ba ma kunfin bange i ba ma fɛn dɔ bali bange dɛ. Abirika bonya la ngorbalu te kawale ni manobale ne je ni te jara suba jara ke ma kuluba kari jara muso ma kuluba suzo tangu jara we ta te budu kuna ni maraka ku konondo ya tre fala ka tre bema la ya tre bema ko ma jamana to ki wele barwa ka tre ne wala ka boto kona fi dɔnni finman ni dɔnni jama bɛ maa min bolo o de sigilen filɛ bamananw ko ten ko maa da y'i se anw bɛ dan yan. Mali kunnafoni jabarani filɛbaw an bɛ foli ni tantoli di aw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba dunan ani dugulen tɛmɛsenna kunnandi u ka aw fo dante foli min na ko diɲɛ ye tile 3 ye kunun tɛmɛna an bɛ bila sini bɛ Ala bolo o tuma an bɛ Ala deli k'a dɔn k'a fɔ a ka sini yira aw ni ne k'an bɛɛ lajɛlen na o tuma an ka laɲiniw a k'an ka laɲiniw sabati ka bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sago ye wa Ala ka awa i k'a dɔn k'a fɔ limaniya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ni aw ka jɛmukan ye jɛmukan min n'a bɛ sigi Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ n'a bɛ wele ko donsoya min kɛnɛ bɛ sigi aw denkɛ n'aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele DJ Boss o tuma kɛnɛ bɛ sigi ale de fɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min ko n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ dugu dugu n'a bonyana bi ni maaw kɛn bɛ k'a kɛ sigiyɔrɔ ye ko donsokɛ de y'a bɛɛ lajɛlen tu tigɛ donsokɛ ka sogofaga buguda o de bɛ bonya k'o kɛ dugu ye n'o bonyana o b'a sɔrɔ donsokɛ o warajugu n'o sajugu bɛɛ kɛlɛ ka ban donc maaw bɛna yen kɛ sigiyɔrɔ ye o bɛ bonya donsokɛ ma tuguni a bɛ tila ka taa awa daga wɛrɛ ɲini o de bɛ kɛ dugu ye donc an bɛ donsow fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ bamananw ko ten ko sanu kuma ka caya kisɛ ka k'a la ko kɔrɔ tɛ fɔ ko sa ayiwa bi anw bɛ Bamakɔ komini 3nan na n'o ye Kuluba ye anw sera ŋana jɔn fɛ yan nɔ anw sera belebele dɔ fɛ yan wa n'o ye Solo ye Solomani Jara ni dɔw k'a ma ko Mansa Solo tɔgɔ wɛrɛ b'a la min tɛ nin si ye ka d'a kan ni adamaden ɲɛna wa diɲɛ ye mankutu de ye ko den ɲuman sen tɛ dugu bamuna na tɔgɔ wɛrɛw b'a la min tɛ nin bɛɛ lajɛlen ye nka ko kuma ka ɲa fa da ka tɛmɛ a benba kan sani an ka awa Solo sɔrɔ an y'a sɔrɔ maa min sababu la o de jelikɛ sigilen filɛ nin kɛnɛ kan jeli Kalifa an ye Solo sɔrɔ nin de sababu la o tuma an bɛ Kalifa yɛrɛ fo k'a ni ko k'a dansɔgɔ ko Ala k'an dɛmɛ Ala k'an sago k'an ye wala Ala kana nimisa bɔ a ko kɔfɛ. Anw bɛ karamɔgɔ Solo de fɛ yan. An wulila an bɛna ɲininkaliw de tɛnkun ŋana la. Ka ŋana ɲininka fɔlɔ a k'a tɔgɔ a n'a jamu k'o fɔ lamɛnbaaw ye a n'an filɛbaw. Ne tɔgɔ ye Solomani Jara ka bɔ Bɛlɛkɔ. Bɛlɛkɔ wa faso yɛrɛ ye Siana ye. Wa ne sigi Siana. Bɛlɛkɔ ye commune ye. Wala faso ye Siana ye. Siana bɛ Bɛlɛkɔ de fɛ. I y'a faamu. Donc ne sigiyɔrɔ bɛnna Kuluba de ma. N bɛ furabɔ de kɛ. Ne bɔra Siana ka na Kuluba. Bi n y'a san 14 ye. Karamɔgɔ Solo, ka bɔ Siana ka na Kuluba yan nɔ, Solo fa ye jɔn ye, Solo ba ye jɔn ye? Ne fa ye Su Jara ye, ne ba ye Kaliya Jara ye. Ayiwa, Solo, ko basa tɛ kulusi kala n'a ma ko bɔ wo bila a la. Ayiwa, Bamakɔ sigi ka gɛlɛn. Ka bɔ Siana k'i sigi Kuluba yan nɔ, awa ka dugu kɔnɔna nin bɛɛ to yen ka na fo yan nɔ k'i sigi yan Solo, o bɛɛ n'a ta maaw bɛ tila ka Solo sɛgɛrɛ ka na. Solo o tɛ kɛ gansan. Solo i ka dalu ye jumɛn ye? Tari Solo ye donso ye wa soman don wa tari turabu mansa dɔrɔn don? Bon, n bɛ se k'a fɔ n ko ne y'a bɛɛ ye. Ne mɔkɛ o donso ye, ne wolofa ye donso ye, ne fa kɔrɔkɛ o ye furabɔla ye, ne bɛnkɛ fana ye donso ye. Ne b'olu ka sira de kan. O de y'a to n nana sigi Kuluba yan ka furabɔ kɛ. Bon, n ye donso ye, ayiwa n ye soma ye, n ye furabɔla ye. Mais Solo, n'i ye marifa ta ka don kungo kɔnɔ, est ce que maa b'a jigi da i ka sogoko la? Ne bɛ sogo min faa, kabako don. Ne ne mago bɛ sogo la, ko nin bɛ sɔrɔ. I donna nton na? Awɔ, kala filɛ ko n ka bon dɛ, n taara kungo kɔnɔ boli da don. Bon, Solo, mɔgɔ caman bɛ ka don donsoya na bi, olu ka sɛ ma faga, a kow ka ca. Ne donna nton la, ne karamɔgɔ bɛ yen, ne karamɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ o ye Solomani Kanda ye. O bɛ Sanando mara la, Gɛndo, o ye boso ye. A bɛ balo la, a bɛ yen. Filanan o ye donso ngɔnifɔ ye, n'u b'a fɔ Koloko Jagare, o ye Bɛlɛkɔka ye, tɔgɔ ye Jagare, o ye filanan ye. Sabanan o Tizana Saliya ye, o fana ye Bɛlɛkɔka ye, nka Ala ka hinɛ la, o fatulen don. I y'a faamu, o kɔni o de ka karamɔgɔw ye. Ayiwa, karamɔgɔ Solo, o ye i donso karamɔgɔw ye. Est ce que i bolodon karamɔgɔw Buguri la, o bɛ yan? O bɛ yen. N bolodon karamɔgɔ, n y'o fɔ i ɲɛna, n k'o ye bosokɛ ye. Bosokɛ de y'i bolo? Bosokɛ, o bolo don Buguri la. Bon, filanan o ye Tizana Saliya ye, o ye n bolo don Buguri la. Bon, a fɔlɔ-fɔlɔ o yɛrɛ ye n wolofa ye. N wolofa kɔrɔkɛ Saliya Jara, o de ye n bolo don Buguri la. I y'a faamu, o ye n bolo don Buguri la, n bolo don yiri la. I y'a faamu, voilà. Mais Solo, sisan an ɲɛ b'a la turabudala cayalen don. Bon, est ce que mɔgɔ bɛ se ka turabu kalan k'a dɔn san kelen walima kalo dama dama, Solo? Aa, karamɔgɔ ka gɛlɛn dɛ. Ne yɛrɛ ye min kɛ turabu k'a kalan, hakili b'a rɔ a bɛ san 7 bɔ. San 7 n b'a k'a kalan, nka n bɛ n sen fɛ. Ne ka turabu fɔlɔ-fɔlɔ a dara filenkolo de la ka di ne ma. Bon, ne n'a ye tiɲɛ la turabu kalan nin, est ce que fɛn bɛ sɔrɔ nin na? N y'o bila. Filenkolonko yɛrɛ tɛ bilen, n y'o turabu kalan bila ka taa Kucala, ka taa fini feere kɛ. A ma taa yɔrɔ o yɔrɔ la, a bɛ fɔ a e ye karamɔgɔ ye koyi. N ma taa Buguri la fɛn fɛn, a b'a ko a ko cɛw hakili tora dɛ, e ye karamɔgɔ ye. N ko n y'a mɛn. N ko n b'a fɔ n ko cɛ nin tɛ foyi dɔn. N bɛ bɔ yen, n bɛ taa n ka fini feere fana daminɛ. Bon, sugu bɛ ja, a tɛ ja, n y'o fana bila ka tarafikiya kɛ, min ye motoboli ye. Maraka faama, mɔgɔ caman b'a dɔn, ne tun b'ale ka moto ta ka bɔ Burukina ka na n'a ye, n y'o fana bila ka tila ka na buguli feere daminɛ. Donc n'i y'a fɔ a Bɛlɛkɔ mara la ko Solo, dɔw b'a fɔ Boso Solo, dɔw b'a fɔ ko Soloni, dɔw ko buguli Solo. N ye buguli fana bila. A fɔra n ye don min ko i ka baara ye yiri ye ani fura, aa karamɔgɔ, mɔgɔ kɔni m'o fɔ n ye. Karamɔgɔ dɔw y'o fɔ n ye, o y'a sɔrɔ n ye Buguni kɔni kalan. N seginna n kɔ tuguni ka taa karamɔgɔ ninnu fɛ yen ko aa ko buguli feerela ni fini feerela, e na se ka yiribɔ kɛ? Aa, n ko n bɛna lajɛ. Ɔ, Ala barika la, bi kɔni aa n ka baara kɔni don. N ye yiri fɛnkɛ feere dabila, buguli feere kɔni o bilara, fini feere bilara, nka fɛn min ye yiribɔ kɔni ani buguri da ka mɔgɔ mago dilan, aa n b'o ka kɛ. Ɲinan kɔni o san 10 ni dɔɔnin ye. Tabarikala Solo. Donc turabu bɛ kalan ka tila ka yiri fɛnɛ dege wa Solo? Bon, turabu kalan ni yiri kalan a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne karisa ko i ma, nin ye buguriden de ye, nin ye masa Solomani ye, a bɛ so jumɛn na, a bɛ niso la, a bɛ Adama ka so la. Ɔ donc a yiri kan ka bɛn fɛn jumɛn ma, karamɔgɔ de b'o f'i ye. Nka ni e y'a kalan ɲɛ kalan tɛ yen, e ma yiri kalan, ah bon, i kɔni ye bisimila kalan nka tɔ kun tɛ cogo o tɛ dɛ. N'i ye turabu kalan, i bɛ yiri de kalan. Nka ne ma yiri kalan, e ma turabu kalan, a kuma ka ca dɛ. Awɔ. Ayiwa karamɔgɔ Solo, kɔrɔfɔ diyara an ye kosɛbɛ. Adamaden karamɔgɔ tan i karamɔgɔ ye sitanɛ, o tuma karamɔgɔ b'e la, an b'i fo kosɛbɛ Solo. Ayiwa i y'a yira k'a fɔ i sigi bɛ yan, i bɛ bololabaara nin de la Solo. Baara wɛrɛ t'i la ni awa bololabaara nin tɛ waati baara dɔgɔnin wɛrɛ b'i la kɛrɛfɛ i bɛ min kɛ k'i ka denbaya balo? Bon, baara wɛrɛ tɛ n na yiri ni buguri kɔ. N tɛ fini feere, n tɛ siman feere, n tɛ bitigi feere, yiri ni buguri dɔrɔn. Denbaya bɛ n bolo, muso 3 bɛ n bolo, den bɛ 7 mɔgɔ. A bɛɛ ye buguri ni yiri ye, an bɛɛ ye balo o la, du sɔrɔla o la, ayiwa mobili sɔrɔla a la, fɛn caman sɔrɔla a kɔnɔ. A bɛɛ ye buguri ni yiri ye. Nka balo tɛ n bolo ko n b'o sɔn dɛ. A bɛɛ ye buguri ani yiri ye. Wala o yɔrɔnin ne tun bɛna o yɛrɛ de ɲininkali kɛ. Balo tɛ n bolo, n tɛ boloko ɲɛdɔn dɛ. Mɛ n taara karamɔgɔ fɛn fɛn, a ko min y'i bolo a ka jugu bɔli ye, buguri ka jugu bɔli ye. I jija i k'a dɔn k'a yiri dɔn dɔrɔn, i ka bɔli bila. Ɔ minnu tun bɛ n bolo n y'olu fili. Ɔ buguri ni yiri kɔni, n ka baara kɔni y'o ye. An filɛbaw, an b'a yira la k'a fɔ aw bɛ Mali kunnafoni jabaranin de sanfɛ, jɛmukan min n'o ye donsoya ye, ale ye jɛmu don. N y'a fɔ ten, anw ni jɔn don bi, an ni karamɔgɔ Solo don, Solomani Jara Masa Solo. I k'a dɔn k'a fɔ n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamakɔ komini 3nan ma, n'o ye Kuluba ye. Ɲininkaliw bɛ ka tɛnkun a la kelen kelen kelen, a bɛ ka jaabiw di. N hakili la an bɛɛ lajɛlen bɛ wasa sɔrɔ bi jaabiw la. Nka sani sow ka boli, an k'u tulo minɛ fɔlɔ. Ngɔnifɔlaw bɛ kɛnɛ kan yan nɔ, i k'a dɔn min ye ngɔnifɔ Aliyu Jalo ka bɔ Kɔlɔnjɛba Bajuru fɔ. An bɛna sira d'a ma sisan nɔ, a ka ŋana kelen pe dɔn fɔli kɛ, wa k'an tulo ŋɛɲɛ bɔ n'o fɔli duman ye fɔlɔ. Solo wele nka ye jɔn wele, jinɛtigi sɔrɔlen ne bi ma wele la. Weye nka y'i ma Solomani ka yan dolonkɛ, an ka baro ye baro tɛ kiyama, an ka jumu kɛ jumu tɛ kiyama kelen. Sadi mɔgɔ dun saya ma dɔgɔ dunna diɲɛ tomoni. Ko jinɛ min b'i fɛ, mɔkɛ jinɛ, jinɛ min b'i fɛ. Ko jinɛ min b'i fɛ, mɔmuso jinɛ, jinɛ min b'i fɛ. Ko jinɛ min b'i fɛ, karamɔgɔ jinɛ, jinɛ min b'i fɛ. I ka jinɛw ka kɛnɛ, mɔkɛ jinɛlu, jinɛw ka kɛnɛ wa. Jinɛw ka kɛnɛ, mɔmuso jinɛlu, jinɛw ka kɛnɛ wa. Jinɛw ka kɛnɛ, karamɔgɔ jinɛlu, jinɛw ka kɛnɛ wa. Jinɛw ka kɛnɛ, laduru jinɛlu, jinɛw ka kɛnɛ wa. Ne bolo Solomani ne la. Dangu bɛ sira ko bɛ biliki bɔla ni daba kuma la dɔn kulo kulo dugu ma jɔ sanɔ fɛn da la kɔnɔ ni jini fa ba se jugu bɔ caman dankala kunna giribo ba wanɛ Solomani ye wanɛ dɛ. Solomani mana kɛ juru ye kelen bɛ kɛ o laturu jinɛ bɔla ŋana min ye min ma wele. Ne bi ni fɛn fɛn jeni kɛɲɛ ma, ne bi ni ba cɛman dɛrɛ ni kɛɲɛ dɛrɛ ni kariko ma ŋmɛlɛ fa jala gbɛ ko. Solomani le o, ne bi ni kolo la sɛbɛn kɛɲɛ ma, ɲɛ bi da i kan nka tɛgɛ tɛ da i kan dɛ. Solomani ma dunu kan mɛn ka bɔ siyan na. Solomani le o, cɛ mana wuli Solomani, muso mana wuli Solomani, denmisɛnw mana wuli Solomani, mɔgɔbaw mana wuli Solomani, minisiriw bɛ wɔyɔ la i tɔgɔ la lolo, peresidanw bɛ wɔyɔ la i tɔgɔ la lolo. Nzuzu bɛ wɔyɔ la ten fa diɲɛ waatiri mɔgɔ ti wɔyɔ mɔgɔ la tɛ ani sabu t'i bolo a sabu tigi la mɔgɔ ye nin la diɲɛtigi Solomani kɔrɔ ye nin la laturu jinɛ bɔra gɔnkɛ min ye kelen bɛ denmisɛnninw sɛmɛlen na n'i y'i wele citɔ la m'i wele wɔlɔdɔ m'i wele kulukun na ten k'i wele bakun bɛ cɛma soso ni ba cɛma soso san ɲɛla soso na ten san ma ja soso na ten i b'a dɔn kana bange laturu tigi nin la i ma tunu ka mɛn ne bolo. Solomani lo a barika jigi caman na dɛ i mana kɛ ɲumankɛla ye ɲɛ o ɲɛ ni tanubaga ɲuman t'i la n'i ma kɛ lemaniya jɔn ye wale ɲuman nege bɛ b'i la a barika ɲuman caman na kɔni fa du ye fana i y'a k'i balimaw ye siana i y'a k'i sigiɲɔgɔnw ye kuluba kɔnɔ k'a kɛ yatimɛw ye fana k'a kɛ jigintanw ye i y'a kɛ nkɔnifɔlaw ye k'a barika nafolow la a tɛ ban fɔ la a barika sababuw la ten a tɛ ban fɔ la i ma kun tɛ fɛn ni fitiri wale fɛn tɛ bonya dugubaga ye fitiri wale jeliba k'u bɔ ɲɔgɔn nin la kɛra tuba. N'i ye bamanankɛ wele a n'o ka kan. Bajuru fɔ aw bɛ jigin dɔɔnin i ni juru i ni ko i dansɔgɔ i n'i ka kalandenw an bɛ dugawu k'aw yɛrɛ ye. I k'a dɔn k'a fɔ aw ka laɲini min ye ne t'a dɔn Ala de b'a dɔn Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati a k'an bɛɛ dɛmɛ. Karamɔgɔ Solo kuma caman fɔra ko laturu jinɛ b'i fɛ ayiwa ko sababu b'i bolo dalilu b'i bolo Solo k'a dɔn k'a fɔ nkalon bɛɛ bɛ da buna adamaden na f'i da bɔ n ka kuma la bon sisan Solo e filɛ awa anw filɛ nin ka Solo yɛrɛ ɲininka Solo ka kisɛ ye jumɛn ye Solo bɛ se baara jumɛn na ma a bɛ se k'i jigi da Solo kan baara min na n'i tɛ foyi jigi kɔ. Aa nɔgɔ a diyara n ye kosɛbɛ bon baara kɛbaa kɔni a ye nka dugawu minɛ b'a ye Ala ye baara o baara ni Ala ko baro aa o man ɲi dɛ musoko kɔni ni ye muso kɔni balilen don ou bien muso bannen don i la ne bɛ tile 7 di ma ne bɛ se k'o ɲɛnabɔ tile 7 ne bɛ se k'o ɲɛnabɔ siga foyi t'o la hali tarawelenkɛ muso balilen don a fɔ k'a k'a fɔ n ɲɛna tile 7 a bɛ na tile 7 o fɔlɔ ye filanan ye min ye bana jugu kɛlen ka mɔgɔ minɛ mɔgɔ si tɛ bana in siya dɔn a yiri bɛ n bolo n'i y'o kɛ a ko nin o bana ko nin yiri kɔni o bana kɔni bɛ ban pewu i y'a faamu kɔnɔdimi b'a la sendimi b'a la bana dɔw bɛ yen a siya ti dɔn wa yiri bɛ n bolo ni kɔni y'o kɛ o la Ala b'o nɔgɔya musoko kɔni ta ne muso kɔni balen don cɛ la n'i nana tile 7 o bɛ d'i ma n bɛ se k'o kɛ. Karamɔgɔ Solo o kɔrɔfɔ diyara n ye. K'i ɲininka n'a sɔrɔ depuis k'i bila i ka baara la n'a sɔrɔ teleso dɔ delila ka s'i ma walima media dɔ delila ka s'i ma ka na i ɲininka i ka baara kɔnɔ n'a sɔrɔ o kɛra. Bon tiɲɛ na teleso sera nka aa nɔgɔ ne n kun ma sɔn dɛ a diɲɛlatigɛ ye sababu ye n bɛ kalifa ye o y'a fɔ n ɲɛna ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ la n ma sɔn jɛ teleso nana fo siɲɛ joli joli ne b'a fɔ n ko ayi n ko baara tɛ yira yira ko bɔ n ko n'i ye min kɛ o ɲɔ b'i ye n ko ma sɔn dɛ nka ale sababu de y'a to n sɔnna a ta ma i y'a faamu n o nana n ma sɔn nka diɲɛlatigɛ ye sababu de ye i y'a faamu voilà. Karamɔgɔ Solo o diyara an ye an bɛ Ala deli halisa Ala k'o sababu Ala k'o sinsin kosɛbɛ. Ayiwa Solo ni maa ko k'i bɛ se awa k'i cɛ ka ɲi su fɛ ne jugu dɛra i n'a ye komi Solo kan caman fɔra sisan i y'a yira k'a fɔ i bɛ turabu dɔn i bɛ yiri dɔn awa i b'a dɔn sira bɛɛ fɛ Solo lamɛnbaaw ka se k'a dɔn ko nin cɛ k'a bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a b'a dɔn Solo i bɛ se ka mun fɔ lamɛnbaaw ye a kɛra turabu ye a kɛra yiri ye i bɛ se ka fayida min di diɲɛ bɛɛ ma maaw bɛ se k'u mako ɲɛ min na Solo. Ne bɛ se ka min di mɔgɔw ma u bɛ se ka min kɛ garisɛgɛ ta fanfɛla la u ka Ala jɔ kuru 7 ɲini Ala jɔ kuru 7 cɛ fara muso kan kuru 7 i b'a tobi ka i ko a la tile 7 ka taa a ɲaga bila sira kan min mana bɔ o la olu b'o jaabi d'i ma ni garisɛgɛ cayalen don i tɛ foyi foyi yɛrɛ sɔrɔ ni Ala jɔ kuru 7 ɲini k'a tobi k'a ko su o su i b'a ko tile 7 su 7 in kɔnɔ o ma dafa i bɛ taa ɲaga bila sira kan i kana a ɲaga fili k'a sɔrɔ a ma dafa dɛ parce que ni dɔw tarawele dɔw bɛ yen n'olu ye wari sɔrɔ daminɛ k'a sɔrɔ a tile 7 dafa dɔrɔn u bɛ taa fili i b'a ko fo ka 7 ka dafa n'a dafa i bɛ taa ɲaga fili n kɔni bɛ se k'o di yiri kan i y'a faamu o ye fɔlɔ ye filanan fana ye min ye ne kunkolodimi gɛlɛn b'i la kunkolodimi in tɛ k'a nɔgɔya yɛrɛ i bɛ furakisɛ ta fɛn bɛɛ kan a tɛ k'a nɔgɔya i bɛ taa nsabanbulu ɲini nsaban bulu nsaban kelen kelen a kɛra i y'a tigɛ ye o a kɛra i y'a jalen sɔrɔ o I jija i k'a bila tasuma la k'i kunkolo wusu a la ni min bɔra a la o b'o f'i ɲɛna hali n'a kɛra kuru kelen ye i bɛ se k'o susu ou bien k'a jala ta dɔrɔn k'a kɛ tasuma la k'i kun wusu a la o kunkolodimi kɔni bɛ tɛmɛ awɔ o bɛ kɛ. An y'o faamu o yiri n'a nabolo ye ɔ turabu ta dun. Bon turabu ta n'i ye turabu da turabudalaw fana tulo bɛ n kan na n'i ye turabu da turabu laban so de ye ko laban parce que turabu ye so 16 ye bon n'i y'a makanso ci a laban bɛ Musa ma ɔ nka n'i y'a ci tɔgɔ dɔ la sisan komi e nana musoko la ou bien fɛn dɔ la k'a ci musoko in a laban bɛ taa bɛn ma nafolo ko don ou bien garisɛgɛ tiɲɛ don n'a laban bɛnna nunkɔrɔ ma ou bien a laban bɛnna Seju ma ou bien a laban bɛnna Masa Solomani ma ni laban kɛra Masa Solomani musoko la i b'o muso to yen e t'o sɔrɔ dɛ ee ayi i bɛ ko bɛɛ kɛ o musoko la o t'i sɔrɔ dɛ hali n'a i ye baara kɛ n'a nana muso bɛ taa o buguri ta ye ɔ nka n'i y'a kɛ garisɛgɛ ko la ni ko laban kɛra Seju ye aa i bɛ nkababilen kuru kelen ɲini ani saba kuru kelen fɛngɛ gunjɛ ani gunjɛ kuru kelen o tɛ yiri saba ye i b'a tobi ka i ko a la o nafolo ko kɔni Ala b'o nɔgɔya i ye i y'a faamu. Karamɔgɔ Solo an y'o faamu i y'a yira k'a fɔ banajugu bɛ maa min kan k'a tɛ ka si dɔn ani maa min ta ye muso furuko ye bon k'i bɛ se olu la kosɛbɛ Solo est ce que baara wɛrɛw la i n'a fɔ maa minnu bɛ baara ɲini ani sababu ɲini la Solo i b'o baara kɛ maa ye wa. Bon b'o baara kɛ mɔgɔ ye nka karamɔgɔkɛ baara ye nafoloko ye ko bɛɛ tiɲɛ ne yɛrɛ fa tun bɛ baara kɛ mɔgɔ ye tɛ wari minɛ mɔgɔ bolo a bɛ fɛn dilan ka d'i ma taa n'Ala sɔnna nin don in i bɛ baara sɔrɔ dɔw bɛ bɔ a kɔrɔ u bɛ t'u ta fili u ma da la nka n'a mɔgɔ fila taara ɲɔgɔn fɛ sisan a y'a d'e ma k'e ta bɛ ɲɛ bon ne ma da la aw si ma wari di ne ye n da fili bon i b'a sɔrɔ e bɛ taa baara sɔrɔ in kɔrɔ kɔfɛ ni ye ba la a tiɲɛ na Jarakɛ ka baara in kɔni a ka ɲi bon dɔw bɛ segin ka na u b'a fɔ ko ayi ne yɛrɛ sigilen Bamakɔ yan ne ka buguri kun da dɔrɔmɛ 20 de Kulubakaw tulo bɛ n kan na dɔrɔmɛ 20 ne tun bɛ buguri da dɔrɔmɛ 20 de buguri sara dɔrɔmɛ 20 bon ne nana ye i bɛ baara kɛ ka di dɔw ma 40 000 t'a sɔrɔ 30 000 t'a sɔrɔ n ko taa n ko ni mago dilanna i bɛ segin ka na u tɛ segin i ni dɔw bɛ hali u t'i fo o la n ye prix a kɛ 100 ye ne ka buguri sara de ye 100 ye nka n tɛ baara sɔrɔ ni ko ne ma k'i tɛ baara sɔrɔ n'i nana ne b'a fɔ i ma taa kami jɛman kelen ɲini ka na a bɛ baara yɛrɛ ɲɛna k'a d'i ma n'i nana n'a ye jumasi bɛ tarata san tarata kunɲɔgɔn cɛ i bɛ baara sɔrɔ nka i ni ko wa. Karamɔgɔ Solo an ka kurun bɛ ɲini ka se tiɲɛ kan n b'a dɔn maa caman bɛna nin video nin kanu ni maa minnu y'a kanu n'u b'a fɛ ka e Solo wele awa k'e Solo wele i ka telefɔni na ka Solo bila u ka baara la awa est ce que Solo u bɛ se k'i wele telefɔni na n'a sɔrɔ i bɛ se ka sɔrɔ telefɔni na i b'i ka nimoro di. Aa n bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ n bɛ sɔrɔ telefɔni na u bɛ n wele waati o waati. Min ye karamɔgɔ Solo ka awa nɛgɛjuru sira ye o de ye 76 69 45 49 an bɛ segin nimoro nin kan bamanankan na 76 69 45 49 ni aw ye nin kɔrɔ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan dɔ ye aw ni karamɔgɔ Solo bɛ kuma aw b'aw jigi da a kan aw ka baaraw la k'a dɔn k'a fɔ adamadenw de bɛ ko boloda Ala de b'a latigɛ o tuma ko bɛɛ ye Ala de ta ye Ala b'a yɛrɛ sago la min ka d'a ye waati min a b'o kɛ o waati karamɔgɔ Solo awa kɔrɔfɔ laban ka bi wulada na baro kuncɛ. Kɔrɔfɔ laban n bɛ foli kɛ Mali donso bɛɛ la fɛn fɛn ɲɛ b'an na fɛn fɛn ɲɛ t'a la n bɛ foli kɛ bɛɛ la ko dansɔgɔ ko ni ko ko ye denmisɛnnin ye n tɛ maakɔrɔba ye nka ko n bolo fila bɛ n kɔ bɛɛ lajɛlen ye minnu man kɛnɛ Ala k'olu ka bana nɔgɔya garisɛgɛ caman minnu fɛ Ala k'u ka garisɛgɛ sanuya muso tɛ minnu bolo Ala k'u ka musoko nɔgɔya Ala ka jamana suma ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma wa e dansɔgɔ ani ko wa. Ala ka dugawu minɛ karamɔgɔ Solo an b'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na n y'o de fɔ kuma daminɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ye sababu ye anw ye Solo sɔrɔ k'a dɔn min sababu la o ye jeli Kalifa de ye wa ne ni Kalifa yɛrɛ an ye ɲɔgɔn dɔn sira min fɛ awa o ko o don o kɛra Ala ɲinɛ o kɛra kira ɲinɛ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababu ye ayiwa an bɛ bi wulada na baro an b'a kuncɛ yan yɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ka donso den n'a ba k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ wa k'an filɛbaw fo jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan o tuma Mali kunnafoni jabaranin don awa kɛnɛ bɛ sigi maa min fɛ o y'aw denkɛ a n'a badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma DJ Boss kamera la ka jaw ta k'a labɛn k'a di aw ma k'a kɛ aw sago ye a filɛtɔ kana se k'i ɲɛ degun cogoya si la Adama Tarawele Damis ne yɛrɛ denkɛ don Bajuru fɔ i ka dɔn k'a fɔ e de bɛna kow kuncɛ n'o ye ngɔnifɔ Aliou Jalo ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba o tuma i bɛ an ka kɛnɛ da su ani fɔli duman ye. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den ye.